Ni kuma in b'a sɔrɔ a caman sigimɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ ɲɛna ko nin ye a kuma selen ye ka da tulo kan k'a fɔ dɛmɛ kɛnɛba sigira sen kan ka bɛn ni dimanche février kalo tile 22 ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Jelibugu Dumanzana CMC Ndolati kɛnɛba kan hakilina ɲuman bɔra Bakari Sise de yɔrɔ ka ɲɛsin mɔgɔw ma ka sanga ni sunkalo barikama in bonya ye dali masama nɔgɔya kɛ minnu ye olu bɛ se ka u ni lahinɛ ni balow ye cogo min an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Seri Fila TV jabarani tɔgɔ la o ye Kadijatu Tarawele ni a ka jatala Abdulayi Jara an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔli fɛ. Nin dɛmɛ ninnu n'olu bɛ tali kɛ malo sukoro fo ka taa se tuluw ma olu bɛɛ lajɛlen de di la nin ma sugandilen ninnu ma Jelibugu Dumanzana kɔnɔna na nin dɛmɛ min talen filɛ ka di nin ma kofɔlen ninnu ma kɛrɛnkɛrɛnyala an balakaw u ka kɔrɔfɔw kɔnɔ nin na kɛ jigisigiba ye olu bolo. Musoja mɛnna ne bɛ foli d'u ma u cɛ ni baraji y'a kɛ jigin ngamala k'u jigi suba ne tɛ se kuma na dɔɔni kuma ka gɛlɛn ne ma ani baraji a bɔ nafolo min na Ala ka nafolo barika da la ni jɔyɔrɔ ye belebeleba de y'an bolo parce que dumuni ko b'an na fɛn camanw bɛ yen nɔ quoi mais nin bɛ wobari datugu an ye baloko in ta fanfɛla bɛ wobari datugu an ye u ni ce baloko in fanfɛla kɔnɔ bɛ wobari datugu an ye. An bɛ Bakari Sise fo a ye dɛmɛ min k'an ye an ɲɛna hali kalosa tɛmɛnen na Ala tɛ kalosa bɔ kosɛbɛ yanni sunkalo ka jɔ a taara wari d'a ma ka malo d'a ma ka sogo d'a ma bi fɛnɛ tuguni ka na malo d'a ma ka tulu d'a ma ka sukaro d'a ma an b'a fɔ Ala k'a sara Ala k'a bila ka mijani na Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma waritigi minnu bɛ jamana kɔnɔ ani silamɛ minnu bɛ jamana kɔnɔ Ala k'a kɛ sababu ɲuman o fɛnɛ ka ni Bakari Sise ladege a diyara an ye bi a diyara an ye sini. Nin dɛmɛ in diba ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka dɛmɛ don maaw ma maa mun ni a ka kan sunkalo kɔnɔna na walasa u bɛ se k'u ka sunkalo kɛ hɛrɛ ani baden ni hɔrɔnya la cogo min na. Baara in miiriya ɲɔgɔn bɔra an tɔɲɔgɔnkɛ de la n'o ye Bakari Sise donc promoteur de XBET donc ale de ye o promoteur ye donc bibi in na donc a y'a ye a ka sigida kɔnɔ Ala ye sɔrɔni min kalifa ma donc a bɛ se ka min kɛ ka partager sigida mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc baara in y'o de hali bi ka mɔgɔw encourager ɲɔgɔn dɛmɛ na k'a yira k'a fɔ i voisin i tɔɲɔgɔn b'i kɛrɛfɛ ni ɲɛ b'a la gɛlɛya kɔnɔna la i bɛ se ka min kɛ walasa k'a dɛmɛ ani donc sunkalo ye waati min n'a ka gɛlɛn fɛnɛ kosɛbɛ donc a ka ca la donc i se ye dɛmɛni min ye n'i y'a dɛmɛ a di a tigi ma donc baraji b'a la bon ka exemple fɛnɛ yira mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogoya mun na k'o misali yira ka ɲɔgɔn dɛmɛ encourager an ka sigidaw kɔnɔna la commune bɛɛ ani environnement. N'i ko sunkalo kalo i ko ɲɔgɔn dɛmɛ kalo i ko hɛrɛ kalo o min sen fɛ alisilamɛ bɛɛ lajɛlen bɛ sun don ni ka tila ka dɛmɛ ɲɔgɔnya waleyaw ta ka ɲɛsin maaw ma maa mun ni dɛmɛw ka kan o siratigɛ fɛ fɛn min ye Bakari Sise ye ale y'a kanu ka dɛmɛ ta k'a don Jelibugu Dumanzana maaw ma maa mun ni dɛmɛ ka kan. Synergie pour la solidarité envers les femmes et les enfants a coro ɲɔgɔn kɔnɔ ye safe dɛmɛ kɛnɛba fɛnɛ sigira sen kan olu fɛ ka ɲɛsin maaw ma dali masama nɔgɔya kɛ minnu ye ka sanga ni sunkalo ba in ye ko in kɛra Dumanzana Kina sigida Gale maa minnu kun bɛ Seri Fila TV jabarani tɔgɔ la ɲinini nasira fɛ Samayira Sanogo ni a ka jatala Abdulayi Jara an ka ɲɛmada. K'i maanifiɲɔgɔn ma gɛ sunkalo kɔnɔna na o ye kɛwale ye min kanu mɛn alisilamɛ diinɛ kɔnɔ madama se tɛ maa minnu ye o hukumu kɔnɔna na baɲumankɛkulu min ka baaraw bɛɛ mɛn guna adamadenya kɛwalew sabatili ma ka ta ka ɲɛsin an balakaw ni denw ma Synergie pour la solidarité envers les femmes et les enfants ka tɛmɛ u ka maa ɲɛma Sisoko Fatumata Togola fɛ a ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa caman ma olu dala dumuni talen ye ka di o ma ka sanga ni o ye baara ninnu seereyala ladala dugutigiw diinɛ ɲɛmaw sifinakaw ka kulu ɲɛmaw yɛrɛmarakafo ɲɛmaw fo ka se jamana ɲɛmaw ka nɔrɔ bila u ma. Kɛnɛ in sigikun ye ka yaasa ka dɛmɛ lase sunkalo kɔnɔna la dɛsɛbagatɔw ma i n'a fɔ orphelins femmes veuves et surtout les familles ni se t'u ye i bɛ taa sɔrɔ sunkalo in na dɔw bɛ hali kangaliba dɔrɔmɛ 10 sanni ka gɛlɛn u ma ka se ka u sun tigɛ voilà donc dɛmɛ kɛkun ye o de ye ka kɛ ni jamanakuntigi yɛrɛ ka laɲini ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an seko n'an damayira la yaasa ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka se ka sunkalo la tɛmɛ ko ɲuman timɛ
yɛlɛmunzeni yele o ɲɛkun kan maa minnu gɛrɛsɛgɛ donna nin dala dumuni in na ka sanga ni sunkalo belebele in ye o ye hakilina in sɛbɛ korofoni ka tare ni ka laban ka waliɲuman dɔ kɔrɔfɔ ta ka ɲɛsin madame Sisoko Fatumata Togolamo o min hakili tɔrɔ olu la ni k'o magɛn ka sanga ni lahɔrɔmakalo in ye. Ni y'a siɲɛ filanan de ye an bɛ Ala deli a ka ca ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan inshallah halisa Ala ka fanga n'a se di an ma a n'an dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen. Dɛmɛ ye makɔrɔni de ye i n'a fɔ sukoro i n'a fɔ Lipton an bɛ Ala deli fana san wɛrɛ Ala ka se ka malo bɔrɛw fana caman sɔngɔ d'an ma bi an sera ka dɛmɛ kɛ ka se fo mɔgɔ 100 ma n bɛ se k'a fɔ a ka ca mɔgɔ 100 yɛrɛ ye. Donc a sɛbɛ Ala de ye siɲɛ wɛrɛ ta k'o kɛ 1000 ye parce que Ala an filɛ yɔrɔ mun na halisa mɔgɔw de bɛ ne welela k'a fɔ an ma fɛn sɔrɔ. Ka nɔfɛtigiw kɛ a ka dantigɛliw la madame Sisoko Fatumata Togola safe maa ɲɛmaaba don a ye a ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka sanga ni baaraw tɛmɛ cogo ɲuman ye min sen fɛ a se kura sukoro Lipton ani makɔrɔniw na ka taa k'a di maa caman ma sunkalo hukumu kɔnɔna na. A diyara anw ye tellement ko an bɛ dugawu kɛ nin caman Ala k'a nɔgɔya an ye et que madame la donatrice madame Sisoko Fatumata Togola Ala k'a mɛn si la Ala k'a ma baraji ye a bɔra nafolo mun na yarabi Ala ka caman bila a nɔ na ko i sera ka dumuni fɛn fɛn ou jima fɛn fɛn di adamaden ma sunkalo waati la a baraji a ka bon et surtout anw bénéficiaires minnu bɔra k'a sɔrɔ sisan a ye ŋɔniba bɔ an sen na. Baara ninnu kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye Bamakɔ yɛrɛ marakafo Gale sifinnakaw ka kulu bolo o ka se ka waleɲuman dɔ ta ka ɲɛsin Sisoko Fatumata Togola ma ni Mali drapeau talen ye ka di a ma waleɲuman dɔn kosɔn ka ɲɛsin a ka wulikajɔw ma sigida yiriwali baaraw la ka sanga ni baara in ye min bɛ ye a tako filanan na Sisoko Fatumata Togola ka tɛmɛ synergie pour la solidarité envers les familles les enfants fɛ a ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin du 100 ani kɔden ma ka sanga ni nin dala dumuni dilen ye o ma nin dala dumuni ninnu talen ka di maa minnu gɛrɛsɛgɛ donna a la o de kɛra sababu ka baaraw kuncɛ. An balakaw ka uniforme ko jamadonyaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna denkudiw ni kɔɲɔw n'u ɲɔgɔnnaw tiɲɛ don laɲini ye ka se ka an balakaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya kɔrɔ don u ka ɲɛnajɛ donyaw fɛ nka bi a kɛn bɛ gwɛlɛyaba ye furusow la furukɛw ni furumusow ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ uniforme kɔtigɛbali bɛ ka kɛ sababu ye ka furukɛ caman gɔnɔ gwa musakako ta fa fɛ ani a furumuso cɛ fo kana ni mankanw ye an ka ɲininikɛla Kurutumu Diabate n'a ka jatala Baba Keita wulila ka se maaw ma minnu bɛ se ka dɔ fɔ maaw ye ko kunga hakilinataw ye minnu ye an ka jɛ k'an ɲamada o fɛ nin ja ninnu. An bɛ don min na i n'a fɔ bi fini minnu bɛ kalan an ka jamadonyaw la n'an k'o ma ko uniforme kɔɲɔyɔrɔ kunda walima denkundi kunda o ko in kɛlen don gasiba de ye musolaka dɔw bolo u ka furuso sigiw la min bɛ na ni fɔɲɔgɔnkɔ ye u n'u furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan uniforme in a kun dabɔra min kama a t'o minɛn kɔnɔ bilen. Sisan ŋunu kelen n'u ka ko caya dɛ an musolakaw ye ko dama tɛmɛ kojugu u bɛ ko jabida bɔ ka tila k'a hɛn ko denmafoli fɛnɛ bɔ dɔw bɛ jabida kɛ léger dɔw bɛ ko denmafoli kɛ vaccin et puis fɛnɛ ko kɔɲɔ don fɛnɛ dɔw bɛ vaccin tigɛ ka tila ka bazin riche tigɛ yɛrɛ a ka ca bɛɛ tɛ s'a kɔrɔ caman bɛ don kolankolonkaw la ka uniforme san o ye kelen caman bɛ juru ta donc nafa fosi tɛ uniforme ko la mɔgɔw kɔni b'a kɛ de k'u bɛ ɲɔgɔn fɛn n'o tɛ ne yɛrɛ kɔni bolo a fatala ne bɛɛ ka parli kɛ mɛ ka taa kɔɲɔyɔrɔ la c'est simple a bɛ ko kɔɲɔ yɛrɛ civilisé donc uniforme ko dun filɛ nin ko kɛnɛ bɛ fa uniforme na ne yɛrɛ kɔni bolo a tɛ ko civilisation di ko kɔɲɔyɔrɔ la. O kɔfɛ jagokɛla dɔ y'a yira k'a fɔ ko uniforme ko in a da ka di olu jagokɛlaw la ko nka kɔlɔlɔ dɔw b'a kɔnɔna na. Alhamdulilayi a b'an ka sugu ja alhamdulilayi a b'an ka sugu ja a bɛ nafa caman lase bɛɛ ma puisque caman b'an bolo yan nɔ i n'a fɔ ninnu ɲɔgɔn an bɛ t'olu kala Dubayi ka na bon ni uniforme bɛ kɛ a bɛ sugu teliya an yɛrɛ bolo u bɛna san complet 10 complet 20 complet 40 o bɛ sugu teliya ni minnu yɛrɛ bɛ yan u b'a kala an b'a dilan commande bɛ kɛ dɔrɔn an b'a passer a bɛ na joona musow b'a don u b'u ka kɔɲɔ kɛ n'a ye alhamdulilayi denkudiw fana b'a la a bɛɛ b'a la nafa t'o la dɛ ni mun se t'i cɛ dɔrɔn i k'i ka kɔɲɔ kɛ lafiya la a banna wajibi tɛ ko bazin ka don ni bazin ma don kɔɲɔ bɛ kɛ o
ni a se b'i ye i b'a tigɛ mɛ n'a se t'i ye fana dɔrɔn i b'a to yen alihamudulilayi an bɛ kuma kuncɛ ni min ye an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ ma maa dɔw fana y'a yira k'a fɔ bon kungotigiw ne b'a f'u ye u ka uniforme ko nin u ka a sumaya parce que a sumaya kun ye mun ye parce que mɔgɔw ka sɔrɔ cogoya tɛ kelen ye i b'a dɔn sisan ni duba don bon bɛɛ muso bɛ taa kungo la bon e ka sɔrɔ ni ne ka sɔrɔ tɛ kelen ye ni e nana ka na fɔ ko fo ne muso ye min tigɛ fo e muso k'o tigɛ ka sɔrɔ aw ka sɔrɔ tɛ kelen ye donc problème don donc a bɛ se ka na ni hali problème foyer la dubaw yɛrɛ kɔnɔ ne yɛrɛ y'a dɔ yɛrɛ exemple dɔ yɛrɛ f'a ye du dɔw ci parce que balimamuso fila kɛlɛla kama ko parce que ale den ka mariage la dɔw ma se k'ale ka uniforme tigɛ ka sɔrɔ a cɛ man kɛnɛ a dalen b'a bolo so kɔnɔ donc o ye kɔlɔlɔ juguba ye i y'a ye wa donc ne bɛ se ka min f'u ye n'u bɛ se ka uniforme ko in bɔ a la bɛɛ k'i bɛrɛ bɛn i ta cogoya la ka taa kungo la o yɛrɛ ɲɔgɔn valeur man tɛ parce que an dilen b'o de la ka kɔrɔ mais nin bɔra yɔrɔ yɛrɛ kana don an kan an t'a dɔn an ba minnu ye uniforme ko in bila sen kan u tun y'a dabɔ sutura ani ɲɔgɔn dɛmɛ de kama donc ni ko n b'a fɔ n ko a tagara cɛni sira de kan kosɛbɛ bi parce que anw tɛ ɲɔgɔn dɛmɛ in fanga dɔgɔyara anw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn sutura fanga dɔgɔyara anw ni ɲɔgɔn cɛ an ɲɛ bɛ yeko ɲuman de la an yeko ka se ka ɲa tɔw cɛ la to an baw tun y'a dabɔ min kama n'an tɛ se ka t'o minɛn kɔnɔ an ka uniforme ko in yɛrɛ bɛɛ da hakilila jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ uniforme tigɛ min filɛ nin n'a kun dabɔra bɛn keleya ani bolodi ɲɔgɔnma kama n'a t'o minɛn kɔnɔ bilen faamuyali kan ka kɛ musolakaw fɛ a ka ja a bɛ se ka ɲɔngiri cogoya min na walasa uniforme in bɛna nin fɔ ɲɔgɔn kɔ min ye furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ dankari bɛ se ka kɛ o la cogoya min na o de fana b'an kɛ k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔli kan an ka jɛ k'a ɲɛmada Ameriki jamana lasigiden Bani Israila kɔnɔ Ameriki jamana tɔgɔla ko Maïga Ukabi ani kunnafoni dilaba dɔ ka barosigi senfɛ a ɲi ye fala kɔnɔ bi tigɛ arabula jamana ɲɛmɔgɔw ka fɔla ani silama jamanaw ɲɛmɔgɔw ka fɔla ko in sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyara fa manye arabu jamanaw ni silama jamanaw farala ɲɔgɔn kan ka dantigɛliba kɛ k'u ka nisɔngoya jira ka sabu kɛ ko Ameriki jamana lasigiden Bani Israila kɔnɔ Maïga Ukabi a ka kuma farati do Diemo Katarikaw ka minisiriso min ɲɛsin bɛ Katar ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma ka taa se Misira jamana Egypte ta ma Jordani da Émirats Arabes Unis ta Indonésie ta Pakistan ta Turki ta Saudiya jamana ta Kuwait ta Oman ta Bahrain Liban Syrie ani Palestine ka fara silamaya jɛkuluw ka i n'a fɔ CCG Ligue Arabu ani OCI Nunu bɛɛ lajɛlen de jɛra k'u ka nisɔngoya jira ka sanga ni Ameriki jamana lasigiden Maïga Ukabi ka dakuruɲɛ ye ani kunnafoni dilaba dɔ cɛ min bɛ wele ko Tucker Carlson walasa maaw hakili ka jigi a la an ka laseli tɛmɛnenw na an bɛ deli k'a jira k'a fɔ kunnafoni dila min don Ameriki jamana kɔnɔ tɔgɔtigiba don kɛlɛ bilennen Nazarala ni Irisila jamana cɛ Ukraine jamana kunga ale de y'a bɔ a yɛrɛ la ka se Irisila jamana ɲɛma Vladimir Putin mɔ ni nga dalaka lamɛn Ukraine jamana kɛlɛ yɛrɛ nacogo kunga ani gwɛlɛyaw minnu bɛ ani Nazarala jamanaw cɛ n'a ma bɛɛ a don Nazarala jamana ɲɛmɔgɔw mɔ fɔ u kungo k'u b'a ɲangi yɛrɛ o kunnafoni dilaba in de don ko Tucker Carlson Ameriki jamana lasigiden Bani Israila jamana kɔnɔ Ameriki jamana tɔgɔla a ko n'i ko ka fɛn fɔ a si la yɛrɛ dɛ ko Bani Israila jamana kan ka arabula jamana ninnu bɛɛ lajɛlen de minɛ k'u kɛ a ta ye ka sabu kɛ ko n'i y'a lajɛ yɛrɛ k'i b'a ye k'a fɔ a taw de don ka kɔrɔ Tucker Carlson Ameriki jamana kunnafoni dilaba in a ye Ameriki jamana lasigiden Bani Israila kɔnɔ Maïga Ukabi ɲininka de an b'a ye k'a fɔ yahudiyaw ka gafe dɔ la ani keretiyɛn gafew la aya dɔw bɛ yen minnu kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ ka wuli babolo min bɛ wele ko Nil Misira yanfan fɛ ni ka tɛmɛ ka taa bila fɔ Siriw ni Irakiw na ko nin bɛɛ lajɛlen ye Bani Israila ta ye a ayaw bɛ yahudiyaya gafew ni keretiyɛnya gafew kɔnɔ e bɛ se ka mun fɔ an ye o ko kunga Ameriki jamana lasigiden de sina k'i kanto ten ko Bani Israila ka sin k'a bɛɛ ta kɛ ko a n'a ka kan nka kɔrɔfɔ gajane lasigiden labanna ka segin a kɔ k'a ka kuma a tafa de ma dɔn mɔgɔw fɛ minnu dimina nka arabula jamana ninnu ni silama jamana ninnu ɲɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ Ameriki jamana a k'a to a tafa ka dɔn ni a bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies sariyaw labato o ka dɔn diɲɛ jamana tɔw fɛ
bawo ni kumaw minnu la nin ye ka bɔ a nɔfɛmaw da kɛrɛnkɛrɛnniyana a ka lasigiden diɲɛ cikanw do wa arabula jamanaw ni silama jamanaw ka dandigɛli la u ko u be a ɲini Bani Israila fɛ a bɛ dugu jako 20 da Palestine dugukolo ndarakili min na n'o ye colonisation ye ko k'a dabila ten wa Palestine ka k'a dama jamana ye danjɛ min fɛnɛ bi kɛ Palestine ni Bani Israila cɛ a danjɛ bi sinsin san 1967 danjɛ tilen kan Iran jamana fɛnɛ farala arabula jamanaw ɲɛmaw ka dandigɛli kan ni ka jira k'a fɔ Ameriki jamana a bɛ k'i yɛrɛ kɛ kokolonkɛla de dɛmɛ b'a ye bawo Bani Israila ma ɲɛmaw dɔn ni foyi ye kokolo kɔ diɲɛ kɔnɔ tiɲɛ do bi u bɛ k'u nida Palestine ka ko f'a ka kɛ Bani Israila dɔ ye ko nka ko maa ka n'i yɛrɛ nɛgɛnɛ ko Palestine dama tɛ k'u ti dan ye k'u ɲɛjuru ka jan Katarikaw ka minisiri ɲɛma n'o ye Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani ye a ye nɛgɛjuruko bɛ banba ani Iran minisiri cɛ minisiri min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ ni o ye Abbas Araghchi ye ka sanga ni Ameriki jamana lasigiden Bani Israila kɔnɔ Maïga Ukabe ka nin kɔrɔfɔ jɛngɛnnen ninnu ye. Axios kunnafoni diso ye a jira k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw bɛ labɛn la u bɛ se ka Iran diinɛ ɲɛmaaba min lamɛn bɛ Iran jamana denw fɛ ani Iran fanga fɛ Ayatollah Ali Khamenei ka nikɛnɛ karaba a n'a denkɛ. Axios kunnafoni disira ye a jira k'a fɔ bibi in na Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump n'a ka fanga a ka gwɛlɛ ani Iran jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina kelen nɔ sigi gafɔ senfɛ a kɛ man di. Ko nka Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump a laban bɛna jɛ ni Iran jamana ka mugujugu labaarali ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna mugujugu a bɛ dilan ni fɛn min ye n'o ye dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira uranium ye a b'a labaara ka se a kuranko mago ɲɛni labaarali lɔ a kana don mugujugu dilan dɔrɔn de kɔnɔ nsa Ameriki jamana laban jɔyɔrɔ bɛna taa kɛ o de ye sigikafɔ bi kunjɛ kuma min n'o tɛ k'a fɔ u na se ka bɛn k'a dɔ ka ko Iran jamana k'i bolo bɔ mugujugu dilan la uranium labaarali la k'u tɛna ɲɔgɔn faamu a la nka ko kuma kelen la Axios kunnafoni di sira ka fɔ la Irankaw ka diinɛ ɲɛmaaba Ayatollah Ali Khamenei a bɛ se ka nikɛnɛ karaba cogo min Ameriki jamana fɛ k'o fɛɛrɛ caman da jira an bɛ bi Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump la a ka sɔrɔsiya ɲɛmaayaso fɛ Iran jamana diinɛ ɲɛmaaba Ayatollah Ali Khamenei a kelen ti fa a denkɛ bɛ fa ani molaw o n'a k'a ka kɔrɔsigiw ye denkɛ min do min bɛ wele ko Mojtaba k'a sababu kɛ maa caman ka fɔ la ale de bɛ sɔn ka kɛ Ayatollah Ali Khamenei nana bilaba ye wolo ka n'a kɛra binfɛn ye don min nka Axios kunnafoni diso ko nin min bɔlen filɛ nin ye tiɲɛ do a bɔra Ameriki jamana fanga fa fɛ kunnafoni nɔ nka kunnafoni laban ye min ye nin fɛn o fɛn da jirala Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump la a tɛ ka si ta ka baara kɛ n'a ye fɔlɔ. Almaɲi jamana a tɛna fara Faransi jamana ka a ka hakilila la ni o ye Faransi jamana mugujugu k'o kɛ jigisɛmɛnjiri ye Almaɲi jamana bolo jango ni farati kɛra Almaɲi jamana sɔrɔfɛn ye ka bɔ mugujugu jamana dɔ yɔrɔ Faransi jamana mugujugu ka Almaɲi jamana sɛmɛnen to o la o tigilama bɛ segin a kɔ o farati bɛ segin a kɔ Almaɲi jamana y'a jira k'a fɔ i tɛna yirɔ nka Faransi jamana bɛ se ka dɛmɛ i fɛ cogo min nɔ kɔni i n'i seko kɛ o rɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna diɲɛ seleke naani sariyaw kɛn bɛ ka diɲɛ min di mɔ kɛlɛkɛminɛnko t'a fa fɛ surasiya nasiraw fɛ Almaɲikaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ surasiya ma Boris Pistorius a ye nin kɔrɔfɔ in de lase a n'a minisiri ɲɔgɔn cɛ ka bɔ Angleterre Italie Pologne u kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nasaralatɔnba Union Européenne jɛkulu mankanni kɔnɔ ko format E5 jamana 5 de kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ wa a ka ca la olu de bɛ k'u yɛrɛ kɛ volontaires ye Ukraine kɔrɔ kɛlɛcɛw minnu kan ka taa Ukraine jamana dɛmɛ ani Russie cɛ nasaralatɔnba Union Européenne jamanaw nɔ Almaɲikaw ka surasiya minisiri Pistorius ye a jira k'a fɔ mugujugu ko ta fa fɔ nasarala jamanaw ka jɛ n'a ye k'a fɔ u sɛmɛnyɔrɔba Ameriki jamana de du wa don nataw la kuma kan ka kɛ Almaɲikaw ka minisiri ko a bɛ hakili jigin kɛ kabini foroba kɛlɛ tako filanan banza don min na ni Almaɲi juguw sera a la diɲɛ kɔnɔ Almaɲi ye dalaka di k'a fɔ a tɛ kɛ mugujugu marala ye wa i tɛgɛ nɔ bila o bɛnkan sɛbɛn de la diɲɛ seleke naani bina k'u kan o kuma Almaɲi jamana t'a fɛ k'a t'i yɛrɛ sɔrɔ
mugujugutigi dɔ fa fɛ k'a bi t'i sɛmɛ o la o y'a surunyatɔ ye mugujugu kɔrɔ o tɛ Allemagne jamana fɛ ko ye. San 2025 mars kalo de la Emmanuel Macron Faransi jamana ɲɛma a ye hakilina ta k'a b'a fɛ ka sigikafɔ dɔ daminɛ ani nazarala jamana ɲɛma dɔw cɛ ni u bɛ se ka sɔn Faransi jamana n'a ma ɲɛ ko mugujugutigi don nucléaire a bɛ kɛ u jigi sɛmɛnjiri ye bawo Rusila jamana bɛ se ka kɛ farati ye u mɔ mugujugu dun tɛ u ka jamanaw la. A donni kama Allemagne jamana, Pologne, Lituanie ani Danemark olu ko sigikafɔ tɛ baasi ye u ni Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron bɛ se ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye ko kunkange. Nka Financial Times kunnafoni di sira ye a jira k'a fɔ bibi na nazarala jamana ɲɛma caman de bɛ hakili jagabɔ la u bɛ se ka nucléaire ko n'o ye mugujugu ko ye ka ɲɛ sɔrɔ cogo jumɛn wale kelen diɲɛ bɛ se ka kɛ u jigi ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ u jigi sɛmɛnjiriba Amérique maa min n'a bɛ o ɲɛmaaya la bi Donald Trump o bɛ ka jɛ segin ani u jugu jamana cɛ ni o ye Rusila jamana ɲɛma Vladimir Poutine ye. E kɛn bɛ k'i jigi kɛ maa min ye k'o ka don e ni jugu cɛ ne jugu taama teri kɛ o ye nazaralatɔma Union Européenne jamana caman b'i mɛn ka ɲugun Amérique jamana na ka sanga n'o de ye. Amérique jamana sanfɛ kiiri bulonba Cour suprême ye kiiri jaatigɛ ka dakoya Amérique jamana ɲɛma Donald Trump la a kun kɛn kun bɛ ka hakilina min da kuma bɛɛ ka dɔ fara zalenw ka maaw ka jagokɛminɛnw don dɔ Amérique jamana kɔnɔ n'i ma sɔn ale Donald Trump ɲɛnata mɔ diɲɛ taa cogo la i ka minɛ don dɔ a ka jamana kɔnɔ a bɛ zale gurima da kun. Amérique jamana sanfɛ kiiri bulonba ye kiiri jaatigɛ ka jira k'a fɔ Donald Trump jo tɛ bawo o si tɛ jamana ɲɛma ye. Sariya se min ɲɛsin bɛ zale ko mɔ a k'o ta k'o kɛ a ka kɛlɛkɛ bere ye k'o kɛ cogo min ma n'a ja. Sanfɛ kiiri bulonba Amérique ale ka nin jaatigɛli in bɛ sin ka duguma kiiri bulon dɔ ka kiiri jaatigɛlen sɛmɛndiya. Sanfɛ kiiri bulonba Cour suprême kiiri ɲɛmaaba 9 minnu bɛ a kɔnɔ 6 bɛɛ lajɛlen y'i tɛgɛ kɔrɔta k'a jira k'a fɔ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump jaakin bɛ. 3 y'a jira k'a fɔ i ma sɔn a ka jaaki mɔ maa fanba y'a jira k'a fɔ a jaakilu don o kumana a bɛ sin ka jaaki. Sanfɛ kiiri bulonba ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ zale ko sariya se min bɛ Amérique n'a bɛ wele ko loi sur les pouvoirs économiques d'urgence internationaux IEEPA k'a faamu cogo ma ɲɛ Amérique jamana ɲɛma fɛ n'o ye Donald Trump ye kuma bɛɛ ka zale da mɔɔw ka mina don dɔ kun k'e bɛ t'o kɛ ɲangini bere ye ka ɲɛsin maa mɔ maa min ma don i dɔngɔda fɛ ko jamana ɲɛma filila. Ko wa ni olu yɛrɛ ɲininka u b'a fɔ ko nin sariya se min ɲɛsin bɛ zale ko mɔ Amérique ni o ye IEEPA ye san 50 kɔnɔ o jamana ɲɛma mana min y'a ta ka baara kɛ n'a ye ka bi jamana ɲɛma Donald Trump bɔ ka baara kɛ n'a ye dama tɛ dɛ ka tila ka ta ka kɛ ka maaw ɲangi ka se nin gisa rɔ o jamana ɲɛma mana san 50 kɔnɔ Amérique jamana kunna min y'a kɛ ko kabini ye Amérique jamana ɲɛma k'a dɔn k'a fɔ i fɔra maaw ma kɔ a si ma kɛ nin kɛcogo rɔ ni sariya se in ye o kumana a kun man kan e yɛrɛ kun ka se nin gisa rɔ. Sanfɛ kiiri bulonba Cour suprême Amérique zale in kɔni dara jamana caman kun ka bɔ san 2025 avril kalo la ka na se sisan mɔ yala nafolow minnu donna zale sarali dafɛ jamana ninnu fɛ u ka mina don dɔ Amérique jamana kɔnɔ o wariw na lasegi a jamanaw mɔ wa. Sanfɛ kiiri bulonba ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ olu sigikun tɛ bi ka zale min wari sarala a lasegini n'a lasegebaliya fɔ a jamanaw mɔ olu sigira de k'a jira k'a fɔ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump bɛ kalo de la ko in kɛtɔ. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan anw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Sherifula TV bamanankan kunnafoni na aw k'an bɛn diɲɛ kuma wɛrɛ n'Ala ka jɛn ye.